Togodaw ni marabolo kibaruya bɛ taa n'an ye Tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Préfet ale ka dankan ye jɛrɛjɛkulu jɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min na sa bayɛlɛma bɛ se ka kɛ musow ka degun sɔrɔli la furuso kɔnɔna na, o bɛ se ka ban cogo min na. Tile 2 baara in senfɛ sa, ɲɛfɔli kɛra musow ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ye ani maa minnu bɛ yen n'olu ye karamɔgɔw ye ekɔliso kɔnɔna na, yaasa cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi sen kan. Maa min yɛrɛ bɔra Bamakɔ yan sa ka taa kalansen kɛ Tɛnɛnkunkaw fɛ yen, o ye école de maintien ale yɛrɛ karamɔgɔba ye min ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ni musow bɛɛ lajɛlen ye, fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan, kɛlɛw bɛ se ka ban cogo min na, musow ni ga kɔnɔna sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, min ye du kɔnɔnaw ye, lafiya bɛ se ka don olu la cogo min na. Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, Bugula maire ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka sɔrɔko la san 2026 san 2030, fɛɛrɛ min kun sigira sen kan, n'o ye PDSEC ye sa, n'a kun fɔra ko sefa wari miliyɔn 561, ko ka o ɲini ka se ka baara kɛ. Maire n'o ye Jamoco Konate, ale ye ɲɛfɔli kɛ sa, maaw fana nana sa ka se k'a dɛmɛ cogo min na kɔmasegin baara a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ɲɛna cogo min na, fɛɛrɛ minnu sigira sen kan. Hakilijagabɔw ye tali kɛ sa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ka se ka yiriwali kɛ san 5 nata in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, dugudenw kɔni ko sa ko ka taa n'a ye sɛnɛ sira fɛ, han, sɛnɛ ale fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ, min ye yɔrɔw ka jɔ, baara bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na sa, ale ni mara kamabɔli so dugu kɔnɔna na, o fana ka sigi sen kan. Banjagara ale gouverneur ka maa min bɛ yen n'o bɛ musakako kunna gouvernorat kɔnɔna na, ale fana ye jɛkulu kurunbonkarili kɛ, n'o ye jɛrɛ ye sa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ, o bɛ se ka kunbɛn cogo min. Kɛnɛ in kan sa, maa minnu bɛ yen n'o a bɛ f'olu ma sa ko comité consultatif maaw, CCS, olu bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ marabolo ni kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Musojɛkulu fana farala ɲɔgɔn kan ka na yaasa min ye waati yɛlɛma bɛn ale ni lakana, o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye DCAF ye, ale ni PNUD, ka taa se PDF ma, olu ye baara in sigi sen kan sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn la, basigi, lafiyali ani mara kamabɔli, yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ se ka pan u kunna cogo min na. Min ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa, min ye wolomasiri tabaw ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi lakanako ta nasira fɛ, baara a ye tali kɛ nin na. Kunun ko an y'a fɔ ɲɛna ko Kitakaw fɛ Segubugunin na, denmisɛnnin dɔ, a fɔra sa ko muso dɔ kɔni ye fɛn dɔ da ale ma, a y'o min, poison don. Min ye denmisɛn ye sa, san 7 de don, ale kɔni da sinna ka nɛn sinna ka kɛ k'a da fa ten tewu. U y'a cɛ k'u bɛna n'a ye Bamakɔ, ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la, a natɔ Bamakɔ, maa kofɔlen n'o ye muso in ye sa, tɛgɛ dara ale kan. Polisilakaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la Kitakaw fɛ yen Segubugunin ale kɔnɔna na. Mawuludu, ni Ala sɔnna a ma, tarata nata in, o bɛna kɛ bangeli ye. Min ye o labɛn hukumu kɔnɔna na sa, Tumutukaw fɛ yen, gouverneur ale ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen wele yaasa maa maa sen bɛ don mawuludu ɲɛnamayali la sa, ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'a ɲini u fɛ k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ yaasa Tumutu dɔnnen don ni min ye, a ka kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn a sababu ye. Min ye kalanw ka kɛ sa, dugawudon fana ka kɛ, labɛn bɛ cogo min na, u ye ɲɛfɔli kɛ gouverneur, majɛ bɛ yɔrɔ min na, olu bɛ se ka dilan cogo min na, u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la Bakun Kante ale yɛrɛ sigilen ɲɛna. Taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na, bolimafɛnw tali Masinakaw fɛ yen, Masinakaw y'a jira sa ka bɔ Masina ka taa Tɛnɛnkun bi bi in na, ko a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ. Fɔlɔ u tun bɛ 400 de sara, bi a kɛra 800 ye ka bɔ Masina ka taa Tɛnɛnkunkaw olu fɛ yen. Min ye Tɛnɛnkun ni Masina ye, o y'o nacogo kelen in fana ye. Bi u y'a jira sa k'a fɔ ko yɛrɛ ka bɔ Tɛnɛnkun yɛrɛ ka na Masina, ko yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn, 1500, o kɛra o ye, k'a sɔrɔ fɔlɔ 400 de kun don. Dugudenw y'a jira sa ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ, sabula n'a kun fɔra ko tajiko dɔ kun gɛlɛyara, bi bi in na taji bɛ ka sɔrɔ, k'a sɔrɔ min ye giringirinba tɛ a la, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la. Gawo jagokɛlaw ka se ka u bɛrɛ bɛn min ye bɔlɔlɔ sira ma, olu bɛ ka kalansen sigi sen kan, tile 2 kalansen bɔlɔlɔ sanfɛla la, jago bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Tile 3 don. Min ye jɛkulu maaw ye sa, maa 36, o de nana kalansen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛla la, feere bɛ kɛ cogo di, sɔngɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen, ale ni minɛn minnu bɛ yen, ni bɛ se ka baara kɛ n'o ye ka se ka sugubulon sɔrɔ. U ka kalan ye taliko la, a kan ka kuncɛ bi yɛrɛ ni senna yaala ye, yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye. Malo baɲumankɛtɔn min sigilen don maloko kunna Gawokaw fɛ yen, ale ni Kanadakaw ka musakabɔ jɛkulu, olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin kalansen sigi sen kan yaasa Gawokaw bɛ se ka tɔnɔkantɔnɔ o caman sɔrɔ cogo min na ka feereli kɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛ. Sibiri tɛmɛnen, min ye Negelakaw ye, olu ka dugudenw, min ye dugu marabaaw ye, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka dɛmɛ ta ka don maaw ma, maa minnu bɛ bi n'olu jagoyalen don ka si Negela ka sababuya kɛ gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sa wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na. Siraba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma sa ko RN 24, o la sa, min ye préfet ye, n'o ye Usumani Keyita ye, ale yɛrɛ y'a jira sa ko nin kɛkun ye sa ka se ka banbaanciwale ni wale kɛlɛli k'o nɔgɔya. Baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ Negela yɛrɛ kɔnɔna na sa, olu kɔni ye dumuniw kɛ ka balo dilan denmisɛnninw ni maakɔrɔw ye, min ye ji sanumanw ye k'olu ɲini ka d'u ma, sange sulenw ka se ka olu fana d'u ma yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka su latɛmɛ cogo min. Perefe y'a jira sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Wolomasiri tabaw ko k'olu fana fo basigi ni lafiya, bɛn ni kelenya o ɲinini na Negela ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na. Kayikaw fɛ yen, misi 200 o de tun dɛndɛra Keɲebakaw fɛ yen k'u bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan. Misi 200 in bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ. Min ye maa min yɛrɛ ko sa k'a bɛ taa misi ninnu feere, sɛbɛn jɔnjɔn kelen fosi ma se ka sɔrɔ ale bolo. Min ye Kayikaw ka DGCC maaw ye sa, o y'a jira sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa misitigi ale ye nin baara in kɛ kun min na, o ka se ka ɲɛdɔn. Baara min kɛkun yɛrɛ, baara in kɛkun yɛrɛ ye min ye sa, ka se ka ɲɛfɔli kɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na. N'an bɔra togodaw ni marabolo